An balima Joliba TV News jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma limanaw aw ni ɲankuma aw bisimila aw ka kunnafoni sɛbɛnw lakalili kɛnɛ kan Joliba TV News ale sanfɛ radio Joliba an lamɛnnen do fana ka Bamako yan Segukaw fɛ yen nɔ Sikaso an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn minnu fana bɛ k'an filɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la limanaw ka yira k'a fɔ aw ka kunnafoni sɛbɛn minnu bɛ lase aw ma ladala jɛmukan don nin an sigilen o de kɛnɛ kan bi ye tarata ye min ye marisi kalo ye ale tile 28 sɔrɔ san 2023 limanaw gafe minnu bɛ yan dɔ bɛ tali kɛ l'indépendant la ka taa se nouvelle horizon ale b'an bolo kɔrɔ min ye les échos welewele ale bɛ yan nɔ ka taa se l'indicateur du renouveau le soir de Bamako ani les républicains an bɛna lajɛ k'an da don ni kunnafoni sɛbɛn ninnu de la walasa aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na an b'a daminɛ ni gafe fɔlɔ min ye o ye l'indépendant ye limanaw fasidi sɛbɛn a kumana a ye kuma fɔlɔ min fɔ bi o de ye k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ jateminɛ dɔ de kɛra ayiwa Bamako dugu kɔnɔna la yan nɔ ani Katikaw fɛ yen nɔ ayiwa ko maa 21 ani maa 183 olu de ɲininkara u dalakan na ka yira k'a fɔ n'a sɔrɔla furanjɛla fanga ni dɔ de kan ka fara kan walima ni furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw n'u bɛna se ka baara kɛ ka bɛn ni san 2024 ban waatiw ye o de la l'indépendant y'a yira k'a fɔ jɛkulu min filɛ n'u kama coalition des forces juvéniles pour le renouveau au Mali COFOR Mali ni jɛkulu in ale de ye nin wulikajɔ kɛ ayiwa baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛlen kɔ kununko ntɛnɛn marisi kalo tile 27 u ye kunnafonidilaw wele Memorial Modibo Keita la ka se ka u ka baara jaabiw fɔ kunnafonidilaw ye jaabi min bɔra o de kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ayiwa jamanaden minnu ɲininkara a kɛra Bamako yan de ani Kati dugu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ a bɛ se maa 21 ani maa 183 ɲɔgɔnna de ma Bamako sigida 6 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ani Kati dugu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ jate ninnu na ko n'i y'a sigi 100 o 100 maa 41 olu de y'a yira k'a fɔ ko ayiwa furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ minnu b'an kunna sisan ayiwa ko u bɛ sɔn ka furanjɛla fanga in a baara kɛ ka bɛn ni san 2024 ye ka ban ka bɛn ni o ye nka maa wɛrɛw fana bɛ yen nɔ minnu bɛ yen ni 100 la maa 40 ɲɔgɔnna olu y'a yira k'a fɔ olu ni maa tɔ ninnu hakilila ma kelen olu y'a yira k'a fɔ ko furanjɛla fanga ayiwa a tɛ se ka ban ka bɛn ni waati ye maa 19 100 sigila fana olu kɔni ma se ka hakilila di a ko siratigɛ la maa minnu bɛ yen ni olu farala ɲɔgɔn kan l'indépendant ka fɔ la minnu farala ɲɔgɔn kan ka baara in kɛ a dɔ bɛ tali kɛ madame Zeynab Eveline ani a ka dankan n'o ye Cheikh Umar Jalo ye n'u kama COD ka taa se secrétaire général Jakarija Jakite ani chargé de programme Mokhtar Sy olu de farala ɲɔgɔn kan ka nin baara in kɛ u y'a yira k'a fɔ baara in daminɛna tile 16 o de kɛra a la k'a daminɛ janvier kalo tile 30 ka taa kuncɛ février kalo tile 14 fasiri y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ jateminɛ min kɛra sisan k'a kun de ye furanjɛla fanga bɛ baara min na sisan yɛlɛmaniw ni politikiko nasiraw la ka se ka jamanadenw hakilila dɔn k'a dɔn k'a fɔ n'a sɔrɔla jamanadenw yɛrɛ hakilila yɛrɛ fɛn min ye furanjɛla fanga kan ka ban ka bɛn ni waati ye wa sabu an bɛ waati min na ko sisan jamanaden caman de bɛ ka i yɛrɛ ɲininka ayiwa min ye baara dɔw ye olu bɛ ka bɔ o dɔgɔ kɔrɔ i n'a fɔ kalata n'a ɲɔgɔnnaw min ye référendum ye ale bɔra a dɔgɔ kɔrɔ ɲininkali de bɛ sen na n'a sɔrɔla kalata minnu bɛ yen n'olu bɛ ka labɛn jamana kɔnɔna la don nataw la n'a sɔrɔla olu bɛna kɛ o kɛ waati la o de la min ye nin jɛrɛjɛkulu in n'o ye COFOR Mali ale wulila ka ɲininkali kɛ ka maa dɔw ɲininka olu de ye nin hakilila di a yirala k'a fɔ maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko furanjɛla fanga u dan b'a la k'a fɔ hali n'a sɔrɔla référendum bɔra a dɔgɔ kɔrɔ nka waati nataw la u kɔni jigi dan b'a kan k'a fɔ kalata ninnu a bɛna se ka kɛ a kɛ waati la n'an tora o indépendant kelen in kɔnɔna la limanaw a ka kuma la bi a y'a yira k'a fɔ Banbanci jɛkulu 2 bɛ yen minnu ɲɛ tɛnɛ kɛlen bɛ ɲɔgɔn ye bi min bɛ tali kɛ jɛkulu kelen ni u kama ko GENIM ale ni Yadi Agali ka jɛrɛjɛkulu de bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ groupe de soutien à l'islam et aux musulmans arabukan yɛrɛ la a tɔgɔ de ye ko GENIM arabukan na n'i ye jateminɛ kɛ ni jɛkulu in min filɛ nin ye a yirala k'a fɔ u ka wulikajɔ bɛnnen bɛ min ma bi o de ye ka nafolo minɛ sigidalamaw la n'i y'a lajɛ Gawo mara kɔnɔna la ni ɲɔ ɲɛ bɛ bi kosɛbɛ a yira k'a fɔ ko GENIM maaw
ayiwa n'u ma ayiwa miliyɔn 2 ɲini maa min fɛ u b'a ɲini fɛ ko e ka cɛ 5 di i ka dugu kɔnɔna la walasa u ka se ka taa ayiwa o bila u ka kɛlɛcɛw cɛla u yɛrɛ bolo o bɛ n'a fɔ ayiwa maa minnu bɛ yen ni ayiwa olu bɛ fɛ k'u sen don kɛlɛ la walima u ka jeune dɛmɛ u ka nin baara in na walasa u yɛrɛ bolo u bɛ se ka ayiwa Yad Agali ka jɛrɛjɛkulu n k'a fɔ État islamique au Grand Sahara u n'olu de bɛ ɲɔgɔn na ka se ka olu kɛlɛ limanaw n'i ye jateminɛ kɛ kabi décembre kalo tile 10 tɛmɛnen san 2022 ayiwa min ye jeune kɛlɛcɛw ye ko u ye ɲɔgɔn ye dɔ boloda u ni ayiwa dugu dɔw i n'a fɔ Burɛmu o dugutigiw olu ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka ayiwa laɲini dɔ k'u fɛ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye u ka dugudenw kɛlɛcɛ maa 5 ɲɔgɔnna u ka o di u ma n'u ma se o la u ka sefa wari miliyɔn 2 ɲɔgɔnna u ka o di u ma walasa u bɛ se ka taa ayiwa min ye u faden jɛkulu ye n'o ye État islamique au Grand Sahara ka taa olu kɛlɛ fasiri y'a jira k'a fɔ nin min filɛ senna nin ye a kɔlɔlɔ bonyalen bɛ dugu caman de kan bi i n'a fɔ Gawo Ansongo Ɲame Gawo Ansongo ka taa bila fo Ɲame Mali dancɛ la min ye Gawo Tesit Gosi ani Gawo Burɛmu wa ko o sira ninnu fana kan a yira k'a fɔ min ye jeune min ye a bɛ t'i jɔ nin sira ninnu na ka min ye fɛn minɛ maaw la n'o ye wari ye ayiwa ko o ye olu ka taabolo ye limanaw fasiri y'a jira k'a fɔ nin ye ayiwa waleya de ye min bɛ senna min kɛlen bɛ ka Gawo mara fan caman de don ɲɔgɔn na bi wa a kɛlen bɛ ka sigidalamaw jɔrɔ kosɛbɛ caman de wulila ka bɔ i sigiyɔrɔ la Gawo mara kɔnɔ ani Menaka mara kɔnɔna la limanaw ka u yɛrɛ ɲini fasiri y'a jira k'a fɔ maa hakɛ min yɛrɛ wulila ka bɔ i sigiyɔrɔ la jate laban min bɔra Mali kɔnɔna la yan ko septembre tɛmɛnen in na maa 400 ani maa 40 ka taa se maa 400 ani maa 40 ka fara o kan maa 400 ani maa 36 ko nka san 2022 décembre kalo la dɔ bɔra a la sabu a nana maa 412 ani maa 300 ni maa 87 ni kɔlɔlɔ min filɛ nin ye n'o ye jenim ani État islamique au Grand Sahara olu ni ɲɔgɔn cɛ balawu ye ka kɛmɛ sababu ye limanaw min ye Direi mara Gundam Goromara Wurus Ɲafunke ayiwa ko u bɛ ka ayiwa sarakati n'o ye zakati ye k'o minɛ maaw la min kɛmɛ sababu yɛrɛ bi limanaw sigidalama caman de bɛ ka i yɛrɛ ɲini ka bɔ ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na n'i ye jateminɛ kɛ k'u bɛ ka jagoya bɛnkan dɔ n'o ye accord de paix ye olu minnu n'u bolonɔ bilala sigidalamaw ni ɲɔgɔn cɛ k'u bɛ ka o fana jagoya sigidalamaw ka bi wa min ye Dana ambasagu ani ayiwa jɛrɛjɛkulu wɛrɛw ye i n'a fɔ Mali finitigiw k'a sɔrɔ dun limanaw olu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na nka ninnu fana b'u ka nin walejugu in na nin yɔrɔ kofɔlen in na fasiri filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ l'indépendant ale kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ fasidi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko Nouvelle Horizon limanaw ale kumana Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ an bɔra ka lakanabaliya ko min fɔ sisan o kuma de bɛ Nouvelle Horizon fana kɔnɔna la bi yala k'a fɔ ko jɛkulu 2 bɛ yen k'olu bɛ fɛ ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'o ye Dana ambasagu ani fulaw ka jɛrɛjɛkulu ko olu bɛ fɛ ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka u ɲɛsin juguw ma ka juguw kɛlɛ n'i ye jateminɛ kɛ nin waleya min filɛ nin ye limanaw nka ko jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen ale ye lasɔmini kɛ a ko la ko a bɛ sɔn ka kɛ kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin Mali jamana ma waati min na ayiwa min ye Dana ambasagu jɛrɛjɛkulu ani fulaw ka jɛrɛjɛkulu dɔw bɛ yen n'u ko k'u bɛ fara ɲɔgɔn kan ko ka ayiwa juguw kɛlɛ n'o ye banbance wale tigilamaw ye dɔ ka jateminɛ la ko n'o kɛra k'o bɛ sɔn ka kɛ kojugu ye Mali kɔnɔna la yan jɛrɛjɛkulu dɔ don a tɔgɔ de ko think tank a tɔgɔ samalen yɛrɛ o ye observatoire sur la prévention et la gestion des crises au Sahel ale de ye nin jateminɛ kɛ ko kɔsa in na a yira k'a fɔ jɛrɛjɛkulu 2 bɛ yen n'o ye Dana ambasagu ani fulaw ka jɛrɛjɛkulu hakilila yɛrɛ bɔra maa min na o ye Seku Alayi Boli ale min yɛrɛ bɛ baara la an ka minisiriso min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bɛn ani malidenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko ale bɛ baara la o minisiriso in kɔnɔna la ale de sera Dana ambasagu jɛkulu ma k'u ka fara ɲɔgɔn kan a yira k'a fɔ fara ɲɔgɔn kan in a bɛ ka don ba la sabu min ye Dana ambasagu ɲɛmaw ye u ka bureau politique maa min b'o ɲɛma o ye Mamadu Gunje Kile ye ko u ye wulikajɔ dɔ kɛ o dongo yɛrɛ ayiwa u ka kan dɔw bɛ yen n'o y'u ka kɛlɛcɛw ka dagayɔrɔw ye k'u taara u ɲɛ da o yɔrɔ kofɔlen ninnu kan
limanaw a yɛrɛla k'a fɔ ko in kɔni a bɛ ka don ba la observatoire min filɛ n'o ye observatoire sur la prévention et la gestion des crises au Sahel ale y'a yira k'a fɔ ni fara ɲɔgɔn min filɛ nin ye limanaw ko fɛn de don fɛn min bɛ yen n'a bɛ se ka ayiwa kɔlɔlɔ se Mali jamana ma waati min na Mali furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw u bɛ ka wulikajɔ kɛ ka welewele dakan bila jamanaden bɛɛ lajɛlen ma baara min bɛ yen n'u k'a ma ko DDR DDR kɔrɔ de i ka marifa bila i kana ayiwa don bɛrɛ la jamana ka baara la jamana bɛ wulikajɔ la o baaraw la waati min na ko jɛkulu dɔw bɛ halisa olu bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka marifa ta kokura ko u b'u yɛrɛ lakana min baara min filɛ senna nin ye limanaw a n'a a kuma yɛrɛ bɔra maa min da n'o ye Seku Boli ye n'a bɛ baara la Mali minisiriso dɔ kɔnɔna la limanaw ko fɛn de don min bɛ se ka kɛ a tɛ faamuya fiyewu ayiwa maa wɛrɛ ka nin fɔ maa wɛrɛ ka nin kɛ nka k'a fɔ de ayiwa maa min bɛ baara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriso min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don bɛn ni kelenya ma maa ka wuli ka nin kuma fɔ ale de kan k'a fɔ maaw ye a ye marifa bila nka n'ale tilala ka wuli k'a fɔ ayiwa an ka marifa ta an k'an yɛrɛ lakana walima an ka kanw sigi k'a sɔrɔ dun limanaw maa minnu bɛ yen n'olu bɛ jamana lakana o ye Mali finitigiw ye o ye armée ye o armée ko olu bɛ mɔmɔni min kɛ n'o ye patrouille ye ninnu fana y'a yira k'a fɔ ko u bɛna wulikajɔ kɛ ka o mɔmɔniw kɛ ka bamanciw ɲini fo u dagayɔrɔ labanw na limanaw nin ko fila ɲininkali kɛlen don n'a sɔrɔla a bɛna bɛn wa Mali finitigiw ni ninnu ka wulikajɔ a bɛna kɛ ko sabatilen ɲɔgɔn fɛ wa limanaw ni ɲininkali ayiwa a jaabi bɛ maliden bɛɛ lajɛlen de bolo fasiri an ye nin bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ fasidi sɛbɛn bɛ yen n'an kama les échos welewele ale kumana limanaw Echo y'a yira k'a fɔ an ka bɛɛ n'o ye démocratie ye ayiwa ale ye san 32 sɔrɔ laadala politiki tɔnba dɔ b'an ka jamana kɔnɔ yan n'u kama ko Adama PASJ Adama ko a ma laada wuli fiyewu sabu ɲina a y'a ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a yɛrɛ ka dagayɔrɔ n'o ye a jabala ye politiki tɔn in a ye ayiwa barolasigibba dɔ de kɛ ayiwa hakilila dɔ kan ko san 32 bɛɛ yalima mun sɔrɔla mun de tora ani mun kan ka kɛ taalen ɲɛfɛ maa minnu bɛ yen ni olu ye sifinnakaw maakɔrɔbaw ani démocratie yɛrɛ ma kɛ minnu ɲɛna a n'a kɛra minnu ɲɛna ayiwa bɛɛ ka se ka taa hakilila falen falen bɛɛ bɛ se ka min di min ma o ka di o kɛnɛ ka ye a yirala k'a fɔ Adama PASJ politiki tɔn u ka nin hakilila in limanaw san o san u bɛ a sigi kɛnɛ ka yen nɔ min ye Adama cɛba dɔ ye professeur Ali Nuhu Jalo ka taa se professeur Cɛmɔgɔ Sangare ani min ye Adama yɛrɛ ɲɛmaaba n'o ye Didenkulu politiki tɔn a ɲɛma professeur Mari Manca Jara ani u ka sifinnakaw ka ɲɛmɔgɔ Mohamed Cherif Kulubali olu tun bɛ a ko kɛnɛ kan a yirala k'a fɔ 26 mars san 1991 limanaw hakilila jigin don a donni kama min ye jamanadenw ye ayiwa wulikajɔw kɛra jagoya fanga min tun bɛ Mali jamana kɔnɔna la yan n'a fɔra k'a fɔ i tɛ se ka kuma ayiwa ko bɛ ko la o tɛ se ka kɛ ayiwa jamanadenw fɛ jamanadenw de wulila ka u kɔgɔ da o waleya ninnu na ka se ka o dabila o de kɛra 26 mars ye san o san min bɛ ɲɛnamaya an ka jamana kɔnɔna la yan o de la politiki tɔn min yera o ko yɛrɛ kɛnɛ kan min y'a kɛlɛ kɛ a daminɛ fo an bɛ don min na i ko bi Adama y'a yira k'a fɔ ayiwa san o san ale ka o ɲɛnajɛ kɛ walima a ka hakilila jigin kɛ a ko la jamanadenw bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na ani sifinnaka minnu bɛ yen denmisɛnnin minnu bɛ yen olu ka se ka faamuya sɔrɔ a la o de la u y'a yira k'a fɔ ko san 32 mun tora mun kan ka kɛ don nataw la yalima démocratie fanga yɛrɛ maa minnu kɛra wulikajɔ sababu ye ka se ka na olu de dɛsɛra wa walima démocratie yɛrɛ nakun fanba kɛra mun ye maa minnu kɛra sababu ye ka démocratie fanga ka nati an ka jamana kɔnɔ bɛɛ ka kɛ i yɛrɛ ye bɛɛ ka kanabila ka na an ka jamana kɔnɔna la Adama maaw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko a nɔ yɛrɛ sabu olu ka jate la kalansow sera ka yakubaya an ka jamana kɔnɔ kɛnɛya sera ka wara an ka jamana kɔnɔ ko sirabaw sera ka dilan wa an ka jamana cakɛda caman bɛ yen ayiwa ɲɛtaga sera ka sɔrɔ o baaraw la ko ka ko yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan ka bakuruma mɔ Adama PASJ y'a yira k'a fɔ ni démocratie tun ma na ayiwa maaw tun kan ka taa a ɲini a ka se ka sigi jamana in kɔnɔna la o de la Adama ɲɛmaaba Mari Manca Jara ani u ka sifinnakaw ka ɲɛmɔgɔ Mohamed Cherif Kulubali olu kɔni ye hakilila falen caman kɛ a ko siratigɛ la limanaw maaw ye fɛn caman faamuya ayiwa bɛɛ y'a nakun na an ka jamana kɔnɔ yan
n'an bɔra ye fasidi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko l'indicateur du renouveau lemana kuma fila bɛ indicateur kɔnɔna la bi fɔlɔ o ye k'a fɔ ko jagokɛlaw ko u bɛ baarabila de la baarabila in a daminɛna kunungo min bɛ tali kɛ section syndicale du commerce a yirala k'a fɔ kabi kunungo ntɛnɛn ko olu bɛ tile 3 baarabila la tile 3 baarabila in fasiri y'a yira k'a fɔ a kɔlɔlɔntan tɛ dɛ sabu nin waati in na ni maa minnu bɛ yen ni olu kan ka ayiwa jagokɛlaw kɔlɔsi u ka jago taabolo la u kana fɛn fara jagofɛnw kan ka don sugu kɔnɔnaw la ka kɔlɔsili kɛ ka jateminɛ kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye min fɔ ayiwa fɛnw sɔngɔ la fɛn kana se ka fara o kan n'a fɔra k'a fɔ o baarakɛlaw de bɛ baarabila la bi limanaw ko a kɔlɔlɔntan tɛ sabu k'a na kɛ sababu ye maa minnu bɛ yen ni olu ye jago jugu kɛbaw ye olu bɛ sɔn ka dɔ fara u ka ayiwa sanni feere sɔngɔw kan k'a sɔrɔ ni u tɛ ka sɛgɛsɛgɛ a yirala k'a fɔ jagokɛla minnu filɛ nin ni o ye section syndicale ye ni u ye baarabila daminɛ tile 3 baarabila kabi kunungo ko bɛnkan dɔw de bɛ u ni jamana ɲɛmɔgɔw cɛ bɛnkan ninnu bɛ taa se fo 4 ɲɔgɔnna la a yirala k'a fɔ bɛnkan dɔ yɛrɛ bɛ yen n'u kama procès verbal de conciliation min bolonɔ bilala juillet kalo tile 27 san 2021 a yirala k'a fɔ ko dɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ n'o ye bɛnkan wɛrɛ ye sariya dɔ bɛ yen loi numéro 2015-036 min taara juillet kalo tile 16 san 2015 min b'a yira k'a fɔ maa o maa bɛ jamana kɔnɔ ko ye sanni kɛbaa ye i ka ayiwa hakɛ o kan ka lafasa section syndicale du commerce a y'a yira k'a fɔ ko u bɛ laɲini min fana kɛ o de ye ko soba dɔ ka jɔ u ye so min bɛ yen ni ayiwa jagokɛlaw n'o ye section syndicale ye u bɛɛ bɛ se ka taa o so in kɔnɔna la cogo min na ani fana ko ladikɛla kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ka sigi n'o ye conseil économique dɔ ye an ka jamana ka lasigiden so minnu bɛ yen n'u bɛ ayiwa jamana wɛrɛw kɔnɔna la ni olu ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa baaraɲɔgɔnya bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ jagoko nasiraw la olu mana sigi yen olu bɛ kɛ sababu ye ka Mali nɔna bila ani ka Mali ka jagoko ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ o jamana ninnu kɔnɔna la ko nka nin baara si ma se ka kɛ bɛnkan fɛn fɛn filɛ nin ye section syndicale maaw y'a yira k'a fɔ nin si ma se ka kɛ section syndicale du commerce o de y'a to ko kunungo ntɛnɛn ayiwa bɛnkan in a mɛnna u y'a laɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko u ye baarabila daminɛ tile 3 baarabila fasiri y'a yira k'a fɔ ko ayiwa ni nin dun kɛra baarabila in dun a bɛ senna dɛ a bɛ senna Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ wa ko baarakɛlaw bɛ ka a labato kosɛbɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u bɛ senna jagokɛla bi an dun bɛ waati min na ko sisan sunkalo n'a ɲɔgɔnnaw maaw caman de bɛ yen minnu bɛ sanni feerew kɛ maa caman de bɛ yen minnu mago bɛ ayiwa da la dumuni na n'a fɔra k'a fɔ ko o tɛ ka sɛgɛsɛgɛ limana o fana y'a damana gɛlɛya de ye yan'an ka bɔ ale fasidi sɛbɛn in kɔnɔna la l'indicateur du renouveau y'a yira k'a fɔ ko nin ye fɔɲɔgɔnkɔ dɔ ye min kɛra Falémé babolo dɔ bɛ yen a tɔgɔ de ye ko fleuve Falémé a filɛ nin ye Jalafara commune kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen bɛ Kaɲɛba ale mara de kɔnɔna la ko a kɛra kasara bɔra a la dɛ sabu maa 2 ɲɔgɔnna olu ni tora a ko siratigɛ la maa 9 ɲɔgɔnna k'olu joginna maa 6 b'a la olu ka joginda o ka jugu kosɛbɛ limanaw min ye nin kunnafoni ye a yirala k'a fɔ ko l'indicateur kɔnɔna la bi babolo min filɛ n'u kama ko fleuve Falémé limanaw maa minnu bɛ yen n'olu sigin bɛ nin ba in da la ko a yirala k'a fɔ sanubɔlaw n'o ye daragikɛlaw ye olu de kɛn bɛ ka taa ayiwa nin babolo in ka tiɲɛni sugu bɛɛ lajɛlen ta k'a sɛgɛrɛ min ye ayiwa sigidalamaw ye minnu bɛ fleuve Falémé da la olu de ye jateminɛ kɛ sa ko ka fara ɲɔgɔn kan dugu damadɔ bɛ yen i n'a fɔ Wurale Madikani Keɲebani Masakama u n'a ɲɔgɔnna caman fo ka taa se Worolinba ani Worolindi olu de farala ɲɔgɔn kan ko ka u ka nin babolo in ko k'a kisi a yirala k'a fɔ ko babolo min filɛ nin maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sanu bɔ ji kɔnɔna la n'o ye daragikɛlaw ye ko olu de nɔ ye baara in ye a yirala k'a fɔ ko u ye kangari da a mɛnna daragikɛla ninnu ye ko nka u ma se ka ladilikan ninnu u ma a labato a nana kɛ araba tɛmɛnen marisi kalo tile 27 ayiwa ko fɔɲɔgɔnkɔ donna u ni ɲɔgɔn cɛ
fo ka marifa ci bɔ o la u taara kangarida kɛ waati min o y'a sɔrɔ ninnu kɔni jɔlen bɛ ayiwa maramafɛnw de b'u bolo a kɛra kisɛciw yɛrɛ ye marifa kisɛ ye maa dɔw sɔrɔ maa 2 ɲɔgɔnna olu ni tora a ko la a yirala k'a fɔ yanni bi cɛ jamana ɲɛmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnen la minisiriso min bɛ yen n'o b'an ka dugujukɔrɔ nafolow kunna Lamini Seydou Traoré ale tun ye baara dɔ bila sen kan n'u kama ko opération Falémé ko ka baara fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ ka kɛ nin babolo in kɔnɔna la ko ka a bɛɛ lajɛlen jɔ nka a nana ye k'a fɔ hali sisan limanaw nin baara in de bɛ sen na ayiwa u tɛ ka lamini kɛ ayiwa kangarida min kɛra o tɛ ka a labato o de tiɲɔgɔnya tɛmɛna Falémé babolo in sigibaw o ni nin maa kofɔlen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a sɔrɔla jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ye hakilila ta ka fɛɛrɛw tigɛ walasa nin waleya ninnu bɛ se ka bɔ yen cogo min na nka a n'a ta o ta limanaw ko a bɛ sen na nka a dun kun kangari dara minisiri fɛ k'a fɔ baara ninnu ka dabila n'a wele de bilalen bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ma sisan u ka wulikajɔ kɛ nin maa kofɔlen minnu filɛ nin ye n'u ka baara bɛnnen bɛ ka sigida tiɲɛ ka nin babolo in ka a tiɲɛ limanaw ka se k'u hakili to a la walasa a kana taa kɛ gɛlɛya ye ɲɛfɛ fasiri filɛ nin ye an ye nin bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ limanaw fasidi sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko soir de Bamako ale kumana limanaw soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔna la bi dɛ nin kuma yɛrɛ bɔra jamanadenw de da n'i y'a sigi kɛmɛ sara o kɛmɛ sara maa 66 ɲɔgɔnna olu y'a jira k'a fɔ ko ayiwa jamana taabolo ayiwa ko a man ɲi ka sababu kɛ ko sɔrɔ tɛ ka labɔli kɛ min bɛ tali kɛ jɛrɛjɛkulu dɔ de bɛ yen ale bɛ nin sɛgɛsɛgɛli in kɛ san o san limanaw n'u kama ko afrobaromètre san o san ale bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ Mali sɔrɔ nasiraw la n'a sɔrɔla ayiwa sɔrɔ ni dɔ farala a kan walima ni fɛn ma fara a kan a yirala k'a fɔ kununko ntɛnɛn masikalo tile 27 san 2023 afrobaromètre y'a ka jate labanw bɔ a y'a jira k'a fɔ ko jamanaden caman minnu ɲininkara u fɛ olu caman y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ayiwa Mali kɔnɔna la bi sɔrɔ a tɛ ka labɔli kɛ ayiwa o sababu yɛrɛ bɛ fɛn caman de la sabu waleya caman de bɛ minnu tugutugura ɲɔgɔn na ka kɔn bi ɲɛ n'i ye jateminɛ kɛ san tɛmɛnenw na bana min bɛ yen ni u k'a ma ko covid-19 ka taa se Russie ni Ukraine ka kɛlɛ ayiwa ka taa se fana Mali yɛrɛ kɔnɔna la yan nɔ wulikajɔ minnu kɛra politikiko nasiraw la ayiwa o bɛɛ kɛra sababu ye ka Mali ayiwa a gɛlɛya n'o ye sɔrɔko nasiraw ye ka caman bɔ a la min bɛ tali kɛ hali diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la limanaw nin bana in ani Ukraine ni Russie ka kɛlɛ a ma tɔ si to diɲɛ sɔrɔw la Mali yɛrɛ ta kɔni kɛra la worobilanjirɔ de ye sabu min ye ɲɛtaga badabada min bɛ yen n'o kama objectif du développement durable PNUD ka jatew la ko a bɛ dankari kɛ o fana na min ye Mali ta ye gɛlɛya min anw sɔrɔ i n'a fɔ CEDEAO ka gɛlɛyaw UEMOA ka gɛlɛyaw o n'a ɲɔgɔnna caman limanaw min bɛ tali kɛ bi in na Mali kɛmɛ ka a yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna la min ye afrobaromètre ka jate in ye a y'a jira k'a fɔ n'i y'a sigi jamana 191 Mali kɔni bɛ jɔyɔrɔ 186 de la o b'a jira k'a fɔ limanaw an bɛ jamanaw cɛla jamana minnu bɛ yen ni sɔrɔ tɛ labɔli kɛ an bɛ waati min na i ko sisan limanaw ale fasidi sɛbɛn kelen in kɔnɔna la soir de Bamako a ko maramafɛn caman n'o ye kɛlɛkɛminɛnw ye a ko olu kɔni yera Mali kɔnɔna la yan n'o ye porte chariw ye hali n'a sɔrɔla a ma di fɔlɔ nka kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko ni minɛn minnu filɛ nin ye n'o ye porte chariw ye Mali finitigiw n'o ye armée malienne ye ko dɔ farala u ka minɛn sɔrɔtaw kan min bɛ se ka kɛ sababu ye yɛrɛ ye ka bamaciw olu kɛlɛ kabi colonel Asimi Goïta min bɛ furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔya la bi kab'ale kɔni nana limanaw a kalenkan de Mali finitigiw bɛ se ka sanayɛlɛ sɔrɔ cogo o cogo o baara ko o de bɛ senna nin cogoya in na tan dɔgɔkun laban tɛmɛnen ninnu na maaw ɲɛ fora ayiwa min ye minɛn caman de kan a na kɛ minɛn ninnu yɛrɛ k'u bɔra Guinée Conakry ale port de la k'i kunda Bamako yan kan a yira k'a fɔ minɛn minnu filɛ nin ye kunnafoni yɛrɛ sɛmɛntiyara min ye DIRPA ɲɛma colonel Sulemani Danbele ale welelen kɔ soir de Bamako maaw fɛ a yira k'a fɔ ko ayiwa marsikalo tile 16 tɛmɛnen yɔrɔ hakilila jiginna jamanakuntigi colonel Asimi Goïta ale tun ye minɛn dɔw di i n'a fɔ drone dɔw bɛ yen n'u kama ko Bayiktar TBD ani ayiwa
pankuru minnu bɛ yen n'o ye kɛlɛkɛ pankuru ye olu fana dira an ka finitigiw ma o ye hakililajigin ye o b'a yira k'a fɔ nin minɛn minnu fana nalen filɛ nin ye jamana ko kura tɛ dɛ dɔ de don ka se ka dɔ fara an ka finitigiw olu ka jija kan i n'a fɔ ayiwa fasiri bɛ ka yira cogo min na minɛn ninnu kɔni ma di ko nka waati nataw la ayiwa u na di an ka finitigiw ma walasa ka se ka baara ale kɛ ni a ye kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔna la an b'a kuncɛ ni min ye o ye fasidi sɛbɛn le républicain ye limanaw républicain kumana a ko san o san don dɔ bɛ ɲɛnamaya Mali kɔnɔna la yan don in tɛ dɔwɛrɛ ye ko ayiwa siraba kana la an ka ayiwa waleɲumanw ta ka sin ɲɔgɔn ma n'o kama ko journée nationale de la courtoisie nin y'a tago 13 de ye min bɛ tali kɛ martikalo tile 24 san 2023 Bamako yan nɔ a ɲɛnamayara minisiriso min bɛ yen n'o b'an ka siraba kana koɲɛw kunna ani yɔrɔbaw jɔli fo ka taa se agence nationale de la sécurité routière ANASER ayiwa olu de ka boloji ɲɔgɔnma ye nin baara in ye min bɛ tali kɛ ko a bilala hakilila min kɔnɔna la o de ye ko musow jɔyɔrɔ ka bonya ayiwa min ye siraba kana lakanabaliya o kɛlɛli o kunna hakilila in takun tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛnna ni musow yɛrɛ tɔgɔla don o de ɲɛnamayali ye n'o ye 8 mars ye min bɛ tali kɛ n'i y'a lajɛ an ka sirabaw sanfɛ jamanaw min ye ayiwa wale an yɛrɛ dama ka waleyaw ye o de bɛ kɛ sababu ye ka siraba kasara ka o caya kosɛbɛ an ka sirabaw sanfɛ i n'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka jateminɛw la o de la a ka kan don kɛrɛnkɛrɛnnen min filɛ n'o kama ko journée nationale de la courtoisie a ka ɲɛnamaya Mali kɔnɔna la yan bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko siraba sanfɛla tɛ ayiwa yɛrɛ sagokɛyɔrɔ ye siraba sanfɛla tɛ ɲɔgɔn dɔgɔyalima kɛyɔrɔ ye siraba sanfɛla kan ka kɛ ayiwa maaw ka ko to ɲɔgɔn ta la maaw ka sariyaw bonya o de bɛ kɛ sababu ye caman yɛrɛ bɛ bɔ sirabakan kasara la sabu jateminɛw y'a yira k'a fɔ Bamako yan yɛrɛ n'i ye sirabakan kasara n'i ye maaw ka walejugu bɔ a caman na dɔw bɛ yen olu bɛ a dabɔ a kama ka ayiwa jagoya kow kɛ siraba sanfɛla la dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ olu ka sira foyi tɛ u hadamaden ɲɔgɔn ka hakɛ la siraba sanfɛlaw la n'i dun ma maa wɛrɛ ka hakɛ lajɛ maa wɛrɛ fana tɛna i ka hakɛ lajɛ o ɲɔgɔn sɔsɔw de bɛ kɛ sababu ye jamanaw ka se ka sirabakan kasara caya an ka siraba ninnu sanfɛ o de la ayiwa minisiri min bɛ yen n'ale bɛ an ka transport kunna a ko a bɛ weleweleda kɛ k'a fɔ san o san sirabakan kasara min bɛ kɛ Mali kɔnɔna la yan n'i y'a sigi 100 o 100 85 o ye an yɛrɛ dama bɛ fɔ ɲɔgɔn min kɛ o b'a yira k'a fɔ ko nin don in sigikun bɛ minisiri min yɛrɛ bɛ yen n'o bɛ den ni denbaya ka koɲɛ kunna muso ni den ni denbaya madame Wadije Fune Kulubali ale y'a yira k'a fɔ sirabakan kasara min kɛra san 2021 kɔnɔna la a bɛ se 10614 ɲɔgɔnna de ma ko olu la ayiwa muso 100 o 100 muso 20 o de b'a la sifinnakaw ta y'a la jɔyɔrɔ 65 ye don min sigilen filɛ nin ye a kun de ka kunnafoni di maaw ma u ka se ka u janto u yɛrɛ la limanaw an b'a bila yan an sera ka min fara ɲɔgɔn kan kunnafoni sɛbɛn ninnu kɔnɔna la ka di aw ma aw ni ce aw ka lamɛnniko ɲuman na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ